Bamako ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ cɛ Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ dugu ale jɛra ko kura o kɛra ni dugu jɛra donso bɛna kungo ta fan don anw ka girinkajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka boli daliba dali ni ka kumasuba in sɛgɛrɛ Amadu El Konare ni ka fasiri sɛbɛn woloma ka lajɛ a la kumaba kumabaw minnu bɛ malidenw kunga minnu bɛ malidenw nin kan Amadu El Konare n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako kan n'o dɔ bɛ tali kɛ dunkafa kan n'o dɔ bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ka kɛ malidenw sago ye o kuma bi da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnin bɛɛ ma jɛ jumɛn ka min kunnafonidilaw bila condition ɲuman na I ka kuma in kelen b'a jɛ ka an da kɛ maa jamu ni kunnafoni an bɛ taa anw de daba bɛɛ la a bɛ ɲini ka kɛ anw dabara jambe I b'a fɔ ko nɔnɔmugu mugan a bɛ ɲini ka kɛ Guna nin ye ka misitigi ye tile misi kɔ misitigi bɛna misi minɛ k'a feere Guna nin ye tɛ ɲininka fɛn di d'a ma abada a bɛ ɲini ka ko ye a kɛra o ye kaban o kuma o fara a kan 4e pouvoir kɔni o tɛ dalafɔli a fɛn tɛ yen a ka waleya a foyi tɛ yen kosɛbɛ Amadu El Konare o kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin ye bi baara ale taabolo ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne ɲɛmaayaso kɛmɛ k'u wakili ta ka dan kan o kuma radio minnu ka fiɲɛ turukala minnu ka bila na an b'u ka ɲɛmaayaso fo k'u ka lamɛnbaaw fo k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Ansongo wallahi Mali kɔfɛ maa caman de fana bɛ minnu bɛ n'u b'an lamɛn an tilalen dɔrɔn u bɛ sin ka ta ka bila réseau kan I b'a fɔ ko olu de y'a kɛ aw ka teli an b'u fo bɛɛ n'i ka baara don kanu don Amadu minnu ma se k'an lamɛn radio sanfɛ o kuma olu b'an lamɛn réseaux sociaux kan o kuma bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don o kuma yanni kunnafoni minnu b'an bolo an bɛna an sɔnni sigi a kan o kuma an b'a ɲini Mamutu fɛ a k'a bolo yɛlɛma Jabate Namu cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ ɲɛna ko n'i bɛ fɛ k'a dɔn technicien ka taabolo ye min ye ani gɛlɛya min b'a kan k'i k'a ka foli joué taw lamɛn a don k'i bɛ technicien ka tile cogoya dɔn awɔ radio technicien kɔni o kuma I bɛ fɛ ka mun fɔ la ko sɛgɛn bɛ Mamutu la bi ne m'o fɔ dɛ ne ko cɛkɔrɔba dɔ ko ma n'i kɔni bɛ fɛ ka technicien ka tile cogo taabolo dɔn a bɛ foli minnu sélectionné a journée kɔnɔ I banbaw kan I b'a dɔn technicien bɛ cogo min na I y'a ka bana fɔ bi bala cogo bɛ di bɔ Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don a don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Traoré Toguna ko di Toguna a ko an ka taa Yirimajɔ commune 6 Amadu El Konare maaw nisɔndiyara ni ka tɛgɛrɛ fɔ o kɛra Amadu El Konare ka sababu kɛ pont min tun bɛ ka dilan n'o ye viaduc de Yirimajɔ ye o kuma sera a labila la Premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ka taa bila ministre mun ɲɛsinen bɛ an ka siraba kunna Amadu El Konare n'o ye Madame Dambele Madina Sisoko ye ni ka fara ministre wɛrɛw kan Amadu El Konare u jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa sira ka Korobokari sabu sira in a baara daminɛna a bɛ san caman bɔ wallahi fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ sira in a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra an ka foroba wante kɔnɔ n'o ye trésor national ye trésor public Amadu El Konare min ye sefa wari miliyari 40 o kuma ko de taara trésor kɔnɔ ni ka don sira in na fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ sira in a jɔli hakilinaw nana sira jumɛn kɔnɔ a ko Bamako ale bonyara kosɛbɛ dugu bɛ ka walankata diɲɛ ma don o don Amadu El Konare n'i ye Bamako ale kɔrɔnfɛ bolo lajɛ dugu belebeleba kuraw de sigira o dɔ ye Ɲamana ye o dɔ ye Muntugula ye Amadu El Konare ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo Bangineda ani Tabakɔrɔ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ jama min bɛ a dagosi ka bɔ fo ka damatɛmɛ a ko maa minnu bɛ bɔ yen ka na dugu kɔnɔ min ka bɔ dugu kɔnɔ ka t'u ka so Amadu El Konare sɔgɔmada ani wulafɛla la ko n'i jɔ ka sira in lajɛ fo maaninfin hinɛ bɛ don I la wallahi fasiriba ko ni ka dɔ bɔ maɲumako taama la ni ka dɔ bɔ kɔɲɔ sɛnsɛn na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni nana lajɛ ni ka sira k'a fɛrɛ k'a bonya o bonya ni hakilina o de nana ni Yirimajɔ ale échangeur dilanni ye o kuma n'i y'a lajɛ k'a bɛna nɔgɔya belebeleba kɛ fasiriba ko n'o ye Toguna A Traoré ye a ko tiɲɛ don échangeur a bɛna nɔgɔya kɛ sira taamako la nka min ye sira gɛlɛya ye damatɛmɛ embouteillage bɛ Bamakɔ k'a t'o banɛ ko k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ wallahi a t'o banɛ siga t'o la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Yirimajɔ wo Bamako siraba fan o fan n'i y'a lajɛ damatɛmɛ embouteillage ba in a b'a bɛɛ lajɛlen na a ko n'i bɔra sɔgɔmada fɛ Amadu El Konare I b'a fɔ ko bɛɛ de bɔ waati ye kelen ye n'i y'i wulada fana lajɛ bɛɛ sigi waati ye kelen ye o kuma ko embouteillage bɛ se ka nɔgɔya wa a tɛ nɔgɔya fasiriba ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma yɛlɛma don jamana baarako la k'an to nin taasira in kan abada ko Bamako embouteillage tɛ yɛlɛma fasiriba ko n'i ye sɔgɔmada ni wulafɛla lajɛ ni ka tila ka taa su
ka kunjo lajɛ f'i b'i yɛrɛ ɲininka ko maaw tun bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na sira min kan o de ye nin ye wa wallahi waati kelen waati kelen Fasiriba ko Dr Sogɛli Kokala Mayiga ko ka viaduc dayɛlɛ a y'i kanabɔ jamanadenw ye a ko faso ka nafolo de don ne filɛ sira in na o tuma ko sira in tɛ maa kelen tɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ta don o tuma ko bɛɛ lajɛlen kan k'a tɔbɔtɔ o tuma min ye kasara ye o tuma ko sira ale tɛ kasara kɛ dɛ sira matarafaba de bɛ kasara kɛ siga t'o la Fasiriba ko boli mun ɲinina maaw fɛ a bɛɛ lajɛlen k'i jilaja i ko sariya bato min ye Sogɛli Kokala Mayiga a ko damatɛmɛ baara Amadu Eli Konare k'i b'i yɛrɛ mago sa ni ka tila k'i kɛrɛfɛ mɔgɔ mago sa wa i bɛ tɔma siraba min fana kan i ka damatɛmɛ ko b'o fana mago sa o bɛ kɛ Fasiriba ko a ko min ye koto ɲɔgɔn tala bɛ karatabugu mɛn si la a ko an bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn bato o tuma e ka hakɛya danyɔrɔ o bɛ bɛn dɔw yɛrɛ fana ta daminɛ ma a ko n'an y'o dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ taama bɛ nɔgɔya wallahi Fasiriba ko a ko ni Sumala Jara ɲinɛ bɛ kɛ nɛrɛbɔla kɔ o bɛ kɛ kunu ko tasibila kun kan ka kɛ maa dɔ ye ɲinɛkɛr'o kɔ Mamadu Nama Keta ni ye Sumala Jale o kuma u ka segin k'a ka bonya ma Mamadu Nama Keta Amadu Eli Konare ko ale de ye timinadiya mun kɛ ale de ye sɛbɛnfura ta ni k'a tɛntɛn ka bɔgɔw ta k'a lajɛ yɔrɔ mun ka gɛlɛn nɛgɛ mun kan ka don a la siman mun kan ka don a la cɛncɛn mun kan ka tɛntɛn maa min y'o kɛ ko de n'o bɛɛ don ale de tun kan ka wele kɔrɔmukarili kɛnɛ kan ale de ye kotigiba yɛrɛ ye ka ye kɛnɛ kan dɛgɛ mɔni ka ban ka nɔnɔ la ka sukoro k'a la nakosaw de y'a ko mana ja a tigi bɛ caya nkɛ n'o tɛ waati min na a baji tun bɛ taa ni maaw ye ni technicien caman ma se k'a plan bɔ dɛ a ko man nɔgɔn ale de y'a bɛɛ bɔ o kuma ni jamana ma taasi bila e ni ne ka fara ɲɔgɔn kan an ka taasi bila awɔ Amadu Eli Konare o kuma kan kana ɲinɛ kɛwale ɲumanw kɔ wallahi min ye directeur national des routes kɔrɔlen Amadu Eli Konare a ye waati min kɛ a ka baara la o kuma ko malidenw bɛ mɛn ka ji da tɔgɔ sana kan min ye sira tɛmɛ n'o jalakɔrɔji ka taa bila Nɔnsɔnbugu o baara in ko Nundo Julafundo min ye Kayo pont ye ka taa bila min kɔni ye Sikaso échangeur ye Amadu Eli Konare k'o plan bɔ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'i b'a fɔ ko Mamadu Nama Keta Amadu Eli Konare min ye Kati ka taa bila Kolokani ko jijeni baara mun bɛ senna bi Ala n'ale sababu ale yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali chef de cabinet ministère des transports la kunu ko taasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen de tun kan ka ta ka sɛgɛrɛ siga t'o la sira labilala o kuma ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛ ni taama ye hakilisigi kɔnɔna la faso nafolo de don n'o ye miliyari 40 ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Tokuna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn enquêteur Mamadu Nimaga Marakakɛ a ye sɛbɛn kɛ Nimaga ko an bɛ don min na i ko bi cɛsiriw bɛ sen na a ko i k'a dɔn k'a fɔ a tɛna tile damadɔ bɔ bilen ŋɔni na bɔ Comantex baarakɛla bɛɛ lajɛlen sen la wa ŋɔni na bɔ jamanadenw sen la jango ni maa min y'a dɔn an yɛrɛ ka cakɛda usine baw olu nafa ka bon sɔrɔ jidi la jamana kɔnɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye kibaruya baw ye ministre min ɲɛsinen don jago ko ani usine baw ko ɲɛw ma ale de ye nin laseliw kɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ balamɛ o ye belebeleba ye cakɛla dɔw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Comantex la a bɛ taa maa 1,100 la wa Jabate ka kɛ ni gɛlɛya ani i k'a dɔn cakɛda yɛrɛ yoso yaasa ye i k'a dɔn olu ka sarako ni juru hakɛ min bɛ jamana la o bɛ taa sefa wari miliyari caman na o tuma wulikajɔ ni layidu taara jamana faama kuraw fɛ wa Jabate k'a fɔ olu bɛɛ lajɛrɛlen bɛna bila u ka hukumu kɔnɔ wa baara kuraw bɛna daminɛ jango ni kura bɛ se ka fiyɛ i k'a dɔn Comantex la cogo min na Fasiriba ka fɔ la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ fɛɛrɛba caman kɔni bolo dara ni ka i k'a dɔn olu yɛrɛ sɛbɛnw tigɛ nɔ bila kaban an ka jamana faama kuraw fɛ min yɛrɛ fɔlɔ bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 600 i k'a dɔn k'a fɔ sefa wari miliyɔn 600 o ka bɔ joona joona k'a di miliyari caman min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o nafolo dagosi ka bon n'o juru bɛ anw ka jamana la i k'a dɔn cakɛla minnu bɛ yɔrɔ kofɔta ninnu na miliyɔn 600 ka bɔ a la joona o ka sara u ye a ko baaraw o kɔni ninnu donna wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn cakɛdaba min bɛ n'o ye Covec ye ale min yɛrɛ min ye niyɔrɔbatigi ye 100 sarala la 80 bɔɲango u ka baaraw la olu yɛrɛ k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya ni baaraw daminɛ kura ye a ko ka taa se sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛ olu fana nafolo tufali ni k'o da fiɲɛ na waasa i k'a dɔn k'a fɔ juru minnu bɛ yen olu bɛ se ka sabati cogo min na baara yɛrɛw ka daminɛ kura ye a ko nin bɛɛ lajɛrɛlen kɔfɛ ka hakilijagabɔw ni fɛɛrɛw kɛ mun b'a to Jabate i k'a dɔn jɛkulu dɔ ka sigi sen kan ni o ye jɛkulu provisoire ye olu bɛ sigi fɔlɔ min bɛna kɛ cakɛda ɲɛmaw ye ka jateminɛw kɛ buna hadamadenya bingalen don jɔnw ka nafolo bɛ yen ni jɔnw bɛ degun kɔnɔ n'u ma labila olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko baaraw yɛrɛ n'u donna kaban
sɛbɛnnikɛla ko o de kama min ye danaya dara maa dɔw kan olu kɔni mina sigi o baaraw jateminɛli koɲɛw ma a ko ka kɛ ni nin bɛɛ lajɛrɛlen ye ministre min ɲɛsinen don a koɲɛw ma ale y'a jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila sɛbɛnw ni bɛnkan minnu kan ka taa Comatex ale cuwa la Buwa Jabate olu bɛna sigi sen kan waasa a mara baaraw bɛ sabati ani k'a dɔn Comatex yɛrɛ ni kura ka fiɲɛ a la a yɛrɛ ka nilakini wa maa ba yirika mun bɛ caka la jamana cuwa la olu yɛrɛ bɛ se ka to senna hali bi k'u ka baaraw kɛ wa u ka denbayaw ka nina hinɛ i k'a dɔn baaraw ko olu bɛ to senna sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ministre min bɛ ko kunna nin waati la ale kɔni ye layidu ka jɔnjɔn di jamana faamaw olu kɔni ka jɛrɛ la k'a yira k'a fɔ i k'a dɔn baara fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye an yɛrɛ ka usine-ba ninnu u ka wuli k'u jɔ u sen ka kɛlɛw i k'a dɔn ko o bɛna kɛ gɛlɛyaba min bɛ jamana kɔnɔ nin waati na i k'a dɔn ni dara dumuni donfɛn minnu yɛrɛ maa magoɲafɛnbaw n'o gɛlɛya kɛ mɛ ka kusi mugu don jamana yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ tuguni laɲini kuraw kɛra min ye i k'a dɔn jamana bɛna fɛɛrɛ kɛ dara dumuni donfɛn k'a daminɛ malo sugorow tulu o n'a ɲɔgɔnnaw la ka se ka 100 sarada o 100 sarada min ye lɛnpo ni wuruku minnu ka kan ka sara i k'a dɔn jagokɛlaw fɛ maa mun bɛ don n'a ye ka se ka 100 sarada o 100 sarada la ka 50 bi o kow kan jamana yɛrɛ bi a jɔ ni o ye i k'a dɔn o de kama sa malo tɔni i k'a dɔn 300 o bɛ susa ka i k'a dɔn o lɛnpo wuli ka bɔ o hakɛw kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ sugoro tɔni 60 ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ tulu ale litiri 30 bonyanko Buwa Jabate ninnu n'a damanda jamana bɛna nafolo min don o la waasa ka jamanadenw ni na hinɛ o bɛ taa se fa wari miliyari 18 a n'a kunkanfɛn na ministre yɛrɛ ka fɔ la nin bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri ye jamana den bɛ tulo min na jamana faamaw bɛ se ka i k'a dɔn cɛsiri fɛn o fɛn kɛ waasa i k'a dɔn jamanaden bɛ lafiya ko a bɛɛ bɛ tali kɛ o hukumu de kɔnɔna la min ye Comatex ma baara marché ba minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o ye finikow ye olu ka di Comatex ma u yɛrɛ ka se ka marché baw sɔrɔ waasa usine yɛrɛ de ka bɔ nɔgɔla sa k'a jɔ a sen fila kan maa minnu bɛ baara kɛ ye olu yɛrɛ fana ka bɔ i k'a dɔn tɔrɔkɔ la ko hamina kun de ye nin ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Languetɛri kɔnɔ Mahamadu Nimaga ale ka sɛbɛn don Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don ko kura Soleil Hebdo fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction Amadu El Konare o ko an ka taa kan 1 kɔnɔ kan 1 kɔnɔ dankɔrɔba dɔ bɛ yen n'o ye commandant du groupement territorial de Bamako i b'a fɔ ko chef escadron Lassana Tamba Keita fasiriba ko dankɔrɔba in a ye kalanbolo sɔrɔ min ye Maroc jamana la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana bɛ lakanabaliya la basigibaliya o bɛ faso Mali kɔnɔna la min ye an ka cɛbaw ye u b'u sɔn su fara tile kan min ye an ka samarabatigiw ye Amadu El Konare malidenw n'u bolofɛnw la kɔlɔsili o y'u ka baara ye fasiriba ko fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na min ye gendarmerie nationale ye Amadu El Konare maa min ye olu ka ɲɛmaaba directeur général o de ye colonel major Samu Menkɔrɔ Jakite ale kɔni nana lajɛ Amadu El Konare yaasa ka se ka baara tɔ mɔnɔbɔ maa minnu y'a ka cɛdenw ye a ka danaya bɛ maa minnu kan jamanadenw jigi bɛ maa minnu kan min ye gendarmerie kɔnɔna na a ye bolo mana bɔ maa damadɔ la Amadu El Konare min ye k'u bila ka taa kalanbolo la kalan min n'a bɛna kɛ kalo 10 Maroc jamana kɔnɔna fasiriba ko a ko di min ye sɔrɔsiw ka lakɔlisoba dɔ bɛ Maroc Amadu El Konare bɛɛ lajɛlen tɛ garisɛgɛ sɔrɔ abada ka taa kalanso in na n'i ye garisɛgɛ sɔrɔ ka don kalanso in na kalan mun bɛ ta k'i sɛgɛrɛ kuma ko nafa banbali don jamanadenw ye fasiriba ko a ko di min ye chef escadron Lassana Tamba Keita a ye garisɛgɛ sɔrɔ sabu min y'a ka ɲɛmaw ye k'u ma fili abada ni k'ale sugandi maa tataw la Amadu El Konare o kuma a bɛ Maroc min ye kalan u bɛ k'a kɛ cogo min u bɛ k'a kɛ ten fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo yɛrɛ lajɛ Lassana Tamba Keita Amadu El Konare ko maa min bɛ baara kɛ ni sɛbɛ ye danaya ani jamanadenw ka hakilina sabu min ye adamadenya ye k'a kɛmɛ k'o dɔn kari maanifinya yɛrɛ k'a tɔbɔtɔ yaasa kana bi maanifin ɲɔgɔn gasi la Amadu El Konare ko bɛ kungosi fɔ ko k'a ye kalanbolo belebele sɔrɔ ka bɔ du kɔnɔna la fasiriba ko a ko n'i y'a ka baaraw yɛrɛ taabolo lajɛ min ye san 30 bɔɲɔnko gendarmerie baaraw la Amadu El Konare kuma ko taama sira caman bɛ yen a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛra fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamana marabaw ye Amadu El Konare ni ka kɔlɔsili ta k'olu sɛgɛrɛ a ye o jɔyɔrɔba caman bolo da a ko siga kɔni t'a la Lassana Tamba Keita n'a bɔra ni kalanbolo na ka sigi Mali kɔnɔna la Amadu El Konare maa minnu y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye a wajibalen don a ka se ka dɔnniya tila a n'olu cɛ o dun dɔnniya o fana bɛ tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛɛ lajɛlen min n'i ka tɔmɔta sɔrɔ kɔnɔna la fasiriba ko a ko n'i y'a ka taabolo lajɛ a tɛmɛna sira o sira kɔnɔna fɛ a ye nɔ bila yen k'a ka marque bila kɔni je peux témoigner ça il était le CB de la brigade de Kati a filɛ dɛ ale bɛ a to tile fɛ baara fɛn o fɛn bɛ bureau la a b'o kɛ
ni surafana dunna 21h a bɛ marifa ta ka don wula kɔnɔ tout o tout bɛ yen ko maaw sigalen b'a la a tɛ segin ni 5h du matin tɛ je peux témoigner ça bon e tu ko témoignage fɔ Kati ni a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la n'i ye yenkaw ɲininka o bɛɛ b'i ta ɲɔgɔnna fɔ o tuma a banna ne yɛrɛ y'a ye kiiri na kalasini b'a bolo munumunu salo cɛ ka kɛ cɛ ye sa siga foyi t'o la nka i b'a fɔ ɲɛmaa ye gendarmerie ɲɛmaa ko maa tabilata ma ban ka taa kalan la dɛ ko ne bɛ yan e bɛ yan e bɛ taa ni titre jumɛn ye a fɔra ko finitigilakaw de bɛ taa e ye civil kumakɛla kɛlɛ ma bilen jamana kɔnɔ bɛɛ tɛ finitigilaka ye wa e ko cogo di bɛɛ ye finitigilaka ye Isilamu fɛ ko n'i ye tiɲɛnikɛlaw ye k'i k'a ko fɔ mais comment i jɔyɔrɔ de filɛ nin ye n'i m'a ko fɔ i n'i jɔyɔrɔ baara kɛ ko fɔ cogo bɛ tiɲɛnikɛla la ani tiɲɛnikɛla yɛrɛ yelen kala dɔ bɛ kɛ maa kun i k'a dɔn karisa ye sigana maa ye Amadu El Konare ni samara donba ko b'i ye ni teni ko b'i ye ayi a fɔ madamu ye ne m'o f'i ye ka t'i bila pompe la ne m'o f'i ye maa ti ko cogo dɔn dɔw bɛ olu bi yanni recrutement nata cɛ ayi m'o f'i ye n y'a f'i ye dɔw bi vesti don il y a des agents vesti de bi don olu kana ka soulier don ka verre noir d'u ma olu de bi jateminɛ kɛ jama la ka sɔgɔbɛli kɛ o de nege b'i la an bila ka t'o formation kɛ wa mais comment o de nege b'i la ko cogo di o tuma i b'a fɔ Samu ye an b'a fɔ Samu ye a fɔ fulakɛ ko maa tɔw bɛ yan k'a k'a janto maa minnu bɛ fɛ ka vesti don ka kunnafoni ɲini k'a d'a ma k'a k'a janto olu la kuma bɔ i bɛ n kɔ n t'i kɔ dɛ i ka kuma lawulilen don ko maa tɔw bɛ yan Fadeliba ko a ko di Amadu El Konare min ye Lansana Tamba Keyita a ko n'i y'a lajɛ min ye Mandekaw ye olu ye laɲini kɛ Amadu El Konare k'a ka taa min kɔni ye olu ka yɔrɔ la ko ka sababu kɛ banbagaciya wale o cayara Fadeliba ko n'i y'a lajɛ u y'a bila ka taa Bamakɔkura gendarmerie la o kɛra mars kalo dɔ tile 7 san 2011 min ye Wɛnsɛndugu ka taa bila Mamadibugu Amadu El Konare ale ni kana jigila a ye yen furan k'a jɛ ka taa bila fo Mande Fadeliba ko n'i y'a ka taasiraw lajɛ a ye Selenge gendarmerie kɛ Sangarebugu ale de ye yen dayɛlɛ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Sangarebugu ye Amadu El Konare o kuma o gendarmerie ka dayɛlɛ a ko maa min y'a kɛ o de Lansana Tamba Keyita Fadeliba ko a ko primature la a ye san 12 kɛ a ko premier ministre kɔrɔ dɔw bɛ yen n'i y'a lajɛ Zumana Sako a y'o garder Abdoulaye Sékou Sow a y'o kɔlɔsi Yunusi Touré a y'o kɔlɔsi Ibrahim Boubacar Keita k'o to premier ministre la a y'o kɔlɔsi a ye san 8 ani kalo 6 de kɛ IBK nɔfɛ a ye mun tɛ nin bɛɛ kalama a la o kuma 2001 Sangarebugu gendarmerie ale de kɛra k'o dayɛlɛ ale de y'o CB fɔlɔ 2001 kosɛbɛ Fadeliba ko a ko n'i y'a lajɛ Lansana Tamba Keyita Amadu El Konare o kuma gendarmerie caman b'a ka bila kɔnɔna la i n'a fɔ min ye fluvial ye ka taa bila Nkabakɔrɔ droit ka taa bila min ye Jalakɔrɔji Amadu El Konare ale ni min ye Dogoduma parce que b'a ko Bamako dafɛdugu la gendarmerie fɛn fɛn bɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a ka mara kɔnɔ ka fara Bamako dugu kɔnɔna yɛrɛ kan a ko jɔyɔrɔ min b'a bolo jɔyɔrɔ belebeleba don n'a bɔra kalanbolo in na Maroc ka na Mali kɔnɔ ko maa bɛ se k'i jigi d'a kan n'o ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite o kuma ko a ye danaya mun ta ka da cɛba in kan o kuma ko yɛlɛma kura bɛna don lakana baara la gendarmerie kɔnɔ Ala ka kalan in kuncɛcogo yɛlɛma nɔgɔya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Dɛma Kɔnte a kumana a ko waati min na min ye cɛbaw bɛ wuli ka jɔ la jamana ka bɔ bolo la dɔw bɛ yen olu b'a la ka jamana bisi k'a pɔcɔ k'a joli min olu yɛrɛ kelen ka nafa kama a ko jɔn ni hakili t'a la waati min na jamana ɲɛmaakɔrɔ Laji Burama a ye danaya da min ye Isaki Sidibe dɔw k'a burankɛ don sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn a wa furu ɲɔgɔnya b'u ka denbayaw ni ɲɔgɔn cɛ Jabate ka ale kɔni kɛra i k'a dɔn wasabulon ɲɛmaa ye n'i kɛra Mali wasabulon ɲɛmaa ye kaba makama belebele dɔw de bi d'i ma min ye jamana bi jɔ ni e ka fɛn tilankɛ bɛɛ ye a ko o de cɛ ma hali dumuni tobilaw olu bi ta ka d'i ma kalo o kalo jamana bi nafolo di olu ma k'olu sara wa olu kɔfɛ n'i ko hali maa 2 bɛ n bolo olu ye n'a cidenw ye u ko minnu ma bɔ yen i k'a dɔn o cidenw mi d'i ma fana jamana bɛ cidenw sara tɛ gansan ci o ci
ka di ye i b'u bila o la i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ i ka bila la sɛbɛnnikɛla ko min ye Isaka Sidibe u k'a ma Isaki Isaki kɔni tun ye Mali wasabulon ɲɛmaa ye waati min na a tun bɛ Makan ma ba kɔnɔ kalo maa sa nafolo kɔni i k'a dɔn wa Makan ma fɛn o fɛn bɛ député bulon ɲɛmaaya na o bɛ susa o bɛ kɛ i jufa kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa i mana san caman kɛ jamana ka hɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn ni danaya wulila ka bɔ i kan sa dekun minnu ni k'a dɔn i ka nafolo bɔ minnu bɛ jamana kan ten n'i tɛ baara la bilen i ka kɛ hɔrɔn ye i ka kɛ hakilima ye i ka diɲɛ o dɔw kɔ ten sa a ko o de bɛ an ka jamana faama caman o jɛ a ko an bɛ don min na i ko bi bataki dɔ de bɔra conseil national de transition k'a ma CNT olu ka i k'a dɔn awa nafoloko ɲɛmaayaso n'o ye premier questeur ale de ye sɛbɛn dɔ tigɛ nɔ bila CNT cogoya la sɛbɛn min na k'a ɲini i k'a dɔn Bamakɔ yɛrɛ kafo baara ɲɛmaayaso fɛ ko i k'a dɔn maa 3 bɛ Isaki Sidibe cogoya la hali bi i k'a dɔn Buwa Jabate olu de b'a la ka jamana nafolo pɔcɔ k'a ta k'a dun Isaki tɛ jamana ka baara foyi la bilen i k'a dɔn ko k'u ka sara kɛ danni tɔgɔ le coupement ko k'a tigɛ ko nafolo fu di sɛbɛnnikɛla ko u bɛ tali kɛ jɔn ni jɔn na i k'a dɔn tobilikɛla kelen i k'a dɔn Isaki cogoya la k'a b'a bɛ député bulon la o bɛ sara tobili kama k'a sababu kɛ député bulon ɲɛmaa don i tɛ député bulon ɲɛmaa ye bilen munna hali bi k'a ka bi o cogoya bɛ jamana kɔ kan k'o sara i k'a dɔn k'o ye gɛlɛya ye o tu bɛ a ko n'o bɔra yen ciden fila b'a cogoya la n'o ye boyi fila ye i k'a dɔn olu fana b'a la ka sara kalo o kalo o wari b'a la ka bɔ jamana waganden kɔnɔ i k'a dɔn Isaki ka makamaw cogoya la hali bi n'a ka bi ko jamana tɛ fa tiɲɛ ye ba tiɲɛ tɛ i k'a dɔn ni danaya dar'i la k'i bila min kunna i k'a dɔn i ni makama min ka kan o waati la Buwa Jabate o de bɛ k'i ye nka ni o banna i ka kɛ hakilima ye i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ ni Ala cɛ ni nafolo mun b'a la ka di ninnu ma ne ka ci kama ninnu tɛ mankan ka bɔ jamana kun bilen ni ne yɛrɛ mago b'u la ne na n bolo bila n jufa kɔnɔ ni i yɛrɛ mago t'u la a k'a fɔ balimaya la a bɛ ɲɛ cogo min na nka ka t'i maga suma i ka denbaya la hali bi n'a ka bin nafolo de b'a la ka bɔ jamana kɛsu kɔnɔ e cogoya la i k'a dɔn ko CNT mɔɔw ko a ti bɛn o kama u ye bataki kɛ ka ni maa 3 ka sara ko minnu tɛmɛna ka ban u m'o fɔ dɛ nka kalo nata foyi bilen ninnu ka dɔrɔmɛ kana bɔ jamana kun bilen ko nin ye nafolo tiɲɛtɔ de ye sɛbɛnnikɛla y'a yɛrɛma ɲininka k'a fɔ yala Isaki Sidibe nin yɛrɛ bɛna taamasiyɛn ɲuman ni ɲɛda ɲuman di ale yɛrɛ ma wa k'a ye k'a fɔ nin cadre belebeleba in san 20 ni san 30 ni kɔ i bɛ faso ka baara la i k'a dɔn k'a fɔ i wulilen ka bɔ député bulon ɲɛmaaya na i yɛrɛ b'a dɔn cɔfɛn min tɛ sariya ye i yɛrɛ kun ka hakili ɲuman sɔrɔ ka hinɛ jamana la k'a fɔ a ye ninnu ka fɛn jɔ sa i k'a dɔn a tɛ sariya kɔnɔ bilen i t'o kɛ fɔ k'i sigi i bolo ma fɔ maa wɛrɛw ka n'o ye ka to o bataki bɔ k'olu ka sarako baara jɔ e ko nin tɛ kumasulu ko ye wa nin bɛɛ ɲininkali ye i k'a dɔn Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye min ɲininkali kɛ a yɛrɛ la kɔnɔden Isaki tɛ ressources humaines olu de don olu de muru bɛ basu kan voilà Isaki ka foyi tɛ nin na maa dɔw de tɔgɔ bɛ lisi la aw de ye assemblée ka maaw ye ko assemblée ɲɛmaa ka hukumu baarakɛlaw ye n'o tigi tɛ bilen munna a tɛ rappel kɛ munna a tɛ sara tigɛ voilà Isaki ka foyi tɛ nin na bon nin n'a ɲɔgɔnna o de kɛlen don ka dugu fa n'i y'a mɛn fonctionnaire exécutif a bɛɛ filɛ su caman de bɛ yen kalo o kalo olu ka nafolo bɛ taa hali bɛ ka avancer voilà il y a des cadavres qui avancent sur les papiers au Mali ko filɛ ni ɲɔgɔnna 100 de bɛ yen ni ani Asimi tulo b'an na n'a tulo t'an na a tulo ka kan na n'a tulo ma kan na an bɛ jɛmukan in ta an b'a ci kulubaw k'a lamɛn bi na n'u bɛ fɛ ka karatu kɛlɛ fonctionnaire fictifs ni maa minnu bɛ yen n'u tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bilen u salen don ani minnu yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u tɛ baara la olu ka nafolo baw de bɛ ka bɔ kalo o kalo wa hali formation u tɔgɔw bɛ formation na n'i y'a wari bɔ k'a dabi a bɛ lakɔli karamɔgɔw ka gɛlɛya ɲɛbɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya ɲɛbɔ a bɛ lakɔliden fɛn o fɛn bɛ yen bi n'u dɛsɛlen don a bɛ bɛɛ ka kalan ɲɛnabɔ nka Mali filɛ dɛ dɔw bɛ k'o ta k'o dun k'o sigi fu falaki fu kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la. Jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. Ka fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye.
Jabate namu mbala cogo bɛ di kokura Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don kokura ado la sirène parce que ba n'o ye Abdourahmane Dugure maraka kɛ a kɛmɛ ka kalamu ta a ko di Amadou El Konare a ko jamana in a gwɛlɛya ti fɔ ka ban a ko min ye jamana wari burujali ye Amadou El Konare o kuma ko kun kan ka kɛ sogokan ye an bɛ bi tile mun na Mali kura ko tile Mali ka kɛ malidenw sago ye Amadou El Konare ni ka Mali ko ka jɛ ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la Amadou El Konare ko maa man ka ye abada ko waleya sugu dɔ la Amadou El Konare janko maa minnu ye Mali marabaaw ye nka k'a bɛ kɛ cogo di colonel major Ismaïla Wake Amadou El Konare k'a bɛ ka waleyaw dɔ kɛ bi tile la ko min ka bon hakili ma o ti bɛn ministre de la réconciliation awɔ Amadou El Konare Fasiriba ko n'o ye Abdourahmane Dugure a ko ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Amadou El Konare min ye jamana kuntigi a ko n'i y'a lajɛ o de ye colonel Assimi Goïta ye ka taa bila min ye premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga Amadou El Konare a ko n'i ye ni maa fila lajɛ Mali kɔnɔ ale ni maa sabanan o de ye assemblée au président ye o kuma assemblée tɛ bi CNT de b'o tɔgɔ la a ko ni maa saba jamana kɔnɔ a ko motard de bɛ bila ninnu ɲɛ k'u sɛnsɛn fo so k'u sɛnsɛn ka bɔ so kana baarayɔrɔ la o de ye sariya ye parce que a ko n'i ye ko taabolo lajɛ ministre de la réconciliation nationale n'o ye colonel major Ismaïla Wake Amadou El Konare ko ale kɛmɛ k'a yɛrɛ far'u kan ka dafa maa 4 na kabako motari joli b'a ɲɛ motari t'a ɲɛ sa nka n'u ja ɲɔgɔn na dɛ parce que ko Konare a ko n'o ye Abdourahmane Dugure a ko n'i sigi ka ko taabolo lajɛ maa min ye ministre de la réconciliation nationale bɛnbaliya ni furukufuruku mun bɛ yen politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ baarakɛbaw société civile finitigilakaw malidenw yɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen kalan ɲɔgɔn na ka se ka jamana k'a kɛ jamanadenw sago ye a ko jɔyɔrɔ mun b'a bolo jɔyɔrɔ ncinin tɛ a kan ka ye maaw kɛrɛfɛ waati bɛɛ a ma k'a yɛrɛ kusa maa ma a kan ka ye barodaw la a kan ka ye kɛlɛlabanyɔrɔw la Amadou El Konare a kuma kan ka mɛn kuma bɛɛ a ko de bɛ bi o de bɛ luxe kɔnɔ bi Amadou El Konare a ko n'i y'a ka cortège mobile ye ɲɔgɔn kɔ a ko kelen dɔrɔn de b'a ni jamanakuntigi jɛ n'o ye motari ye o y'a moto yɛrɛ yɔrɔ de la a ka V8 a ka 4x4 k'i bi jɔ k'a la ko f'i b'i ɲɛ ŋɛɲɛ i ɲɛ siɲɛ k'a la ko nin ye Assimi de takola ye ministre de la réconciliation nationale nka a kana ɲinɛ o fɛ ko a ka baara in fana ma nɔgɔ maa caman de b'a kɔ bi tile la Mali ko la Konare a n'o man kan ko mɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan Dugure dusu kasilen don min y'a sɛbɛn Abdourahmane Dugure ko Dugure dusu kasilen a fɔ b'a dusu kasi sɛbɛnnikɛla dusu kasi fɔ b'a dusu kasi k'a fɔ dusu kasi o b'a lamɛn min bɛ k'a lamɛn o bɛ ka ji suma ni k'a dusu kasilen don maliden bɛ dusu kasilen don nin ko in na Wage ni man kan min n'o de bi f'i ye Wage bɛ baara min na baara in ka gɛlɛn baara in ka gɛlɛn a ka gɛlɛn Buwa Jabate u k'a ni hakili lajɛ ka fɔ u k'a ni hakili lajɛ waasa min ye k'a dɔn a ko bi nɔgɔya o tuma waati bɛɛ tɛ se ka kɛ jamacɛ ye awɔ an ka taa nka n'i ye ko taabolo lajɛ Amadou El Konare a ko min kɔni Ibrahima Boubacar Keita jalakiliw taara ka IBK sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko IBK ka fanga kɛra Mali burujali ye k'a yira k'a fɔ ko IBK ka fanga kɛra Mali dafirili ye o tuma jalaki min taara ka IBK sɛgɛrɛ mun o jalaki kelen bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o man ka kɛ olu nana yɛlɛma kan ka don kow la malidenw de wulila k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ ka kɛ malidenw sago ye o tuma jamanadenw mago bɛ fɛn mun na o tuma k'o de kan ka k'ale ka kɛwale ko IBK ka taali o kɛra leçon ye k'a lase olu ma ka ban jamanadenw de ye jamana furan k'a jɛ o tuma ka fanga d'olu ma fanga tacogo a taara sɔgɔmada kɛnɛkɛnɛnin dɔ fɛ Amadou El Konare hali gɛlɛya ma k'a la parce que b'a ko a ko n'i ye ko taabolo ni Wake y'a nacogo dɔn fɛn minnu filɛ ne ka k'a fɛ a man k'o kɛ a ko min ye colonel Assimi Goïta ye o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko Wake bɛ ka damatɛmɛ ko dɔw kɛ o tuma min kɔni ye colonel Assimi Goïta Amadou El Konare k'a kan k'a lajɛ sa a ka kangari da Wake walima Choguel ka kangari da ye ka mobilibaw tugu ɲɔgɔn kɔ mobili kelen kelen a tajiw ni yɛrɛw bɛ kɛ a pɛrɛjɛmu ma fi damatɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ Abdourahmane Dugure ale ka sɛbɛnni don Jabate i ni ce a faamuna i tigɛ don o tuma a bɛ bɛn an na dɔɔnin bɔ a mobili la i tigɛ don a ye dɔɔnin bɔ a la an bɛ dɔɔnin bɔ a la Buwa Jabate kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko di min ye i k'a dɔn Mohamed Haidara Mohamed kumana ko n'i sen y'i don i na i sen fosi a banna n'i bolo y'i don i na bolo fosi ka i da m'i don Buwa Jabate maa da m'i don ko o kɔrɔ n'i ma kunnaja i bɔli a
bigweya akwangata mobti duguti Alhaji Baba Touré akwai ka don afo awafo amanye gorofma manho jango ni be fe ka fo amatlo gorofma dumani fo ilaba ina koke ki yere blakoro ko mina itina se ki yere bo mi yere lo akode kala ka do mobti duguti Alhaji Baba Touré tai tabako seben kala ka fola ako jamana be dabolo minga kinini wakasulu bala gagen numa fe na manya asimi bi muguni kisani kele fere do sogalo ko ni mi politiki ma ko ni meleke ko nyuma aboshi done Ambisa ba ko ibolo do femu biso keto la non mais il fallait chercher Sogel depuis longtemps ko ne banga ko dans politique depuis les premiers coups de force il fallait faire venir Sogel unana dabanya unana kan ran nona ubeta kan ran nona andata lancetala oh my god donc a for Sogel à quel met les nouveaux stratèges sabula minye politique faire nyuma akoy ka donc a for ni yolu konde malila bi Sogel bala ofma ako fanga tashigo ka jamana de umvra nyanga ningu boko chama ngalama minga da tlo ye ko fo ka dununi dongli duma fa tlo wasa ayre ka tigere fo ka biso la ha semeni kala ko mi um ka fo nasra ko lu congratulation ay ka do malibe gwela mino anabo akono ako fere dokera munye mali yere kuru karabe dugu bayirika ka bela jele dugutigu na lada tigu ni dinanyema ka wele kanani wiye bumoko bo ajabate ka do ebi ka bugudani na kulukunjero ka wele kanani eye ki bla klimu koro ika do nga fo ka ere ni president wali mai ni premier ministre sigi ko awni odebe ka mabi ka do nga fo oye honneur de ma chamama opma ni na no keneka sebani kala ko ni ye jama chwala ma ye jama bado de jigibeka kanga ke sababu ye ika togo basoro togo minye togo nyumanye ka sabuke aw munu ye duguma mawye bazila aw tese ga mi vo fama e sabula undaye mina sigira ka pma ade ye awwele aina chefo anye ko ede kanga ke odonye ka fo premier ministre amma ko jamana jola amma ko sini nga premier ministre nabi minga ayo ke ningo ya de be anve pai anda aw jalaki goleya ni aw noye ga aw garsige dona jamana marala ningo ya de be anga dugula anga dugudenw ko nin gɛlɛya ni muka anjigi awye n'aw bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ ni aw yɛrɛ da yɔrɔ min ye ni aw yɛrɛ sigidaladenw kan ka min dafa a y'o fɔ an ye an bɛ t'o fɔ an ka sigidenw ye an b'o kɛ ko nin de y'i ka fɔta ye nga kana i sigi k'a kɛ jelibaya bala ni dunu ta ka tɛgɛrɛ wa k'a sɔrɔ maaw bɛ sangabonda la wa jabate a ko a tɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fili de i k'a dɔn mɔbitikaw ka dugutigi sɔrɔ koyi a ko cɛkɔrɔbaya ni i k'a dɔn fili a ti bɛɛ min ye i k'a dɔn awa dugutigi ye ale le nana sa min ye kuma dilen maaw ma maa caman kumana koyi dɔw yɛrɛ sa mɛna sabula a ma nɔgɔ bɛɛ ma ka cɛ fɔ faama ye nka cɛ fɔ cogo ɲuman faama ye an b'o fɛɛrɛ de f'u ye n'i bɛ fɛ ka maa dɛmɛ ko i ni ye maa ni ye e ka tiɲɛ fɔ a ye bonya kɔnɔ tiɲɛ tɛ ka n'i sigi ka i disi gosi ka kuma baw fɔ nka karisa Asimi min filɛ bɔ a coup d'état don marifa fɔlɔ min cira Kati kan kɔnɔ a cira cɛ kelen min ɲɛna ni ne tun bɛ état yi sanfɛ k'a bɛɛ lajɛ moi j'étais là coup d'état daminɛ ka bi marifa fɔlɔ cira fo ka taa IBK bɛɛ j'ai suivi toute ma ɲɛ tiɲɛ yo e y'a faamuya wa image dɔ ye cɛ kolomamisɛnnin dɔ bɛ fɔ fɔlɔ fɛ mais comment ne k'a tigi ɲɛda lajɛ k'a lajɛ n ko nin bolo bɛ kɔnɔ de fɛ an journaliste hakɛ minnu ta n'u bɛ ka marifa ci a y'a sɔrɔ an dogolen don wo kɔnɔ an bɛ k'a jaw kunnafoni ɲuman ɲini k'a ta o don fɔ bi an bɛɛ an y'an seko kɛ transition dɛmɛ nka ni min man ɲi an b'a fɔ Asimi ye bonya kɔnɔ Asimi nin bɛ jamana kɔnɔ nin man ɲi o de ye maa dɛmɛ ta ye k'a fɔ Ismaël Wage k'a fɔ Sadio Kamara ye k'a fɔ min ye Moro Kone ni de bɛ jamana kɔnɔ ni taabolo man ɲi o de y'i bɛ maa dɛmɛ i b'a nka ka maa dɛmɛ kalo kan ka taa maa bɔ a ti bɛn dɛ o ye nakariya ye a ti bɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye mɔbitikaw ka dugutigi ye kuma dil'a ma a ye fɛn min fɔ i y'o dɔn de a ko Sogɛli i taara kuma belebeleba min fɔ Nations Unies na kuma nin ɲara an ye a diyara maliden bɛɛ ye wa anw mɔbitikaw anw m'a kɔ bi anw m'a kɔ sini kabi nana gɛlɛya tɛ Mɔbiti lakanabaliya tɛ Mɔbiti ye tabarikala ni tabada kala damu a ye nin ne fɔ
sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya tɛ Mopti n'i ye kuma dɔw fɔ faama ɲɛkɔrɔ hali milaburu mun bɛ faama kɛrɛfɛ olu bɛ tigɛrɛ fɔ wara nka a ye nin kuma in fɔ sali sumana ten tokɛ i b'a fɔ k'i ye tori fili gabakuru cɛ sabula min ye maa min bɛ ɲindi feere a feerebaa b'a dɔn wo b'a la min m'a sa o b'a dɔn wo b'a la ni maa min ko bi ko transition bɛ baara la i ye tiɲɛ fɔ n'u ko baara dusu bɛ Asimi n'a ka cɛw kɔnɔ i ye tiɲɛ fɔ nka n'i ko bi ko lakana sabatilen Mali fan bɛɛ fɛ wa sabati i ye nkalon tigɛ walima i ye faama tulokɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kuma in de ye dugutigi minɛ tan koyi kaba bɔra i k'a dɔn k'a fɔ kuma wulila fan bɛɛ fɛ bɔlɔlɔw sanfɛla fara Elhaji Baba bɛɛ ko i cɛkɔrɔbatɔ nin ye mee ko ye e fɛ Mopti bɛ cogo min na bi e b'a kalama i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ yɛrɛ lakana kulu minnu bɛ Mopti Yusuf Toloba n'a ka jama olu ye video kɛ ko dugutigi ko gɛlɛya tɛ Mopti ni Ala y'a ci a ka segin Mopti ni gɛlɛya bɛ Mopti ni gɛlɛya tɛ Mopti k'a sen kana bila Mopti k'a sen kana bila Mopti ko maa minnu ye nin kuma don a da Bamakɔ yan a ko k'olu ka dugutigi ye Bamakɔ yan a Mopti bilen a sen tigɛ nin cɔrɔ a seginna wa a bɛ Bamakɔ yan a seginna a ma segin fɔlɔ a bɛ yafa ɲini dɛ n k'o de nana ni nin ye sɛbɛnnikɛla ko Mopti ka den dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan dugutigi taa mi kɔ dugutigiya la nka ka taa an ka dugu bɔ k'a di jɛman ma ko gɛlɛya tɛ yan i ka da Bamakɔ i kɔrɔ ye dɔw ko a ka maama fa lakanabaliya la k'o de y'a bila nin kuma in na maa minnu b'a lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye olu ko kuma y'a dun an k'a makoto sabula faama ɲɛkɔrɔ kuma ma nɔgɔ a ka nɔgɔ cɛ caman ma ka i pɛrɛpɛrɛ yɔrɔ caman nka n'i bilara faama ɲɛkɔrɔ bonya ni mankanma min yɛrɛ bɛ faamaya na Jabate n'i ma kunnajɛ i tɛ se ka tiɲɛ fɔ bilen a k'o de kɛlen don gɛlɛyaba ye nka min ye hakili ɲumantigiw ni jamana faama caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Mopti yɛrɛ gouverneur ka taa se maa hakilima caman ma minnu kɔnna k'u bolo da u dusu la olu ye sigikafɔw kɛ k'a fɔ an ka nin to ta b'a dɔn cɔ yan fa bɛɛ ma da kana nka kuma de y'a minɛ jango a kumana kan minnu na a n'a kumana kadiri min na a ko i k'a dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ a b'a fɛ k'a ka dɛmɛ de sɛbɛnciya ka ɲɛsin i k'a dɔn jamana faamaw ma nka kuma fɔcogo la i k'a dɔn kuma porokotora ale dun ye fɛn kelen bɛ dugukolo sanfɛ n'a porokotora a ti gɛn ka mina bilen o ye ale kuma kelen ye o de kɛra sababu ye u y'a ɲini a fɛ a ka yafaw deli a ye sɛbɛnniw kɛ ka yafa deli kunun wo sa a ye jaw kɛ ko maaw ka yafa ko a bɛ segin a kan ko Mopti bi a ye tubabukan kura wɛrɛ fɔ min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye awɔ a ko ko je me suis pas fait bien comprendre à Bamako ce que je souhaite c'est qu'il y ait la paix à Mopti nous vivons une grande insécurité dans la ville personne ne peut traverser le fleuve encore moins voyager je demande aux Mopticiens et aux Maliens de me pardonner à cause de l'insécurité nous ne dormons plus qu'Allah apporte la paix et le bonheur mais y'a segin ka de fɔ ça a segin ka de fɔra de ye yafa minɛna o kuma an fana m'an da fara maaw ta kan kuma ye dugutigi dun kana jigin dugutigi la dɛ ni jɔra faama ɲɛkɔrɔ ni anw m'a dɛmɛ ani dogodogolen daw amurukɛrini kelen shawaramani kelen ça c'est des besoins officiels mais officieusement maa t'a ko cogo dɔn awɔ o kuma an ka makoto maakɔrɔba don awɔ an bɛ dugutigiw fo k'a sɔrɔ bɔn n'an ka maabakɔrɔw y'a dɔn walahi olu de bɛ se ka Mali sigi kala kelen olu de bɛ se k'u jɔ Asimi ma bi Asimi anw den ye anw mɔden ye nin man ɲi a ye nin falen jamana bi jɔ a bɛ kɛ cogo di o tuma an ka taa a yɛrɛ bi o tuma an bɛ dɛgɛ min k'a ka pression la. Jabate maa i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don joona a don le cikan Fasiriba n'o ye la rédaction Amadu El Konare u ko kuma man ɲi kuma baliya fana man ɲi Amadu El Konare min ye Mali ka lasigiden kɔrɔ Ameriki jamana kɔnɔ n'o ye Mamadu Nimeka Amadu El Konare ko ni ngalondari la Amadu El Konare ni y'i mankun Amadu El Konare ko bɛ nani hakilina wɛrɛ ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ tile fila in na min kɔni ye ŋunuŋunukan dɔw ye o taara ni ka sɛgɛrɛ réseaux sociaux kan sabu o kɛn bɛ delilako ye min ye filɛni ni galamama ci ɲɔgɔn na ka ban maa dɔw bɛ bɔ ni ka u ninkan kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min ye internetu sanfɛ min ka d'u da ye u b'a fɔ Fasiriba ko a ko maa min filɛ nin n'o ye Mamadu Nimaka n'ale de tun ye Mali ka lasigiden ye New York Amadu El Konare n'i y'a lajɛ o kuma ko maa
don maa min ye a ka dɔnko baara kɛ fasiri b'a ko k'a to ambassadeur la a ko n'i y'a lajɛ sababu caman kɔni nana min b'a to a bilala kun mun na ka se k'o kun baaraw boloda fasiri b'a ko a ko diɲɛlatigɛ baara yɛrɛ ye nin ye e bɛ fɔ dɔ kɔ dɔ yɛrɛ bɛ fɔ i kɔ waati o waati n'i ka baara bila waati sera siga kɔni t'a la i b'i kɔ don maa wɛrɛ bɛ fɔ i kɔ a ko n'i y'a lajɛ ale talen ka kɛ ambassadeur ye Amadu El Konate a ye san 3 ni tila kɛ a ko san 3 ni tila lasigidenya la a ko ye belebele ye fasiri b'a ko a ko maa dɔw bɛ olu yɛrɛ tɛ se u ma a ko ale ka san 3 ni tila minɛn da ma jɛngɛ jamana y'a bila baara min na jamanadenw a takun min ye olu ka mago ɲɛnabɔli ye Amadu El Konate k'olu ma fɔ u jigi kɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lasigiden k'i dogo a ka dugudenw na u t'ale ye ani malidenw minnu bɛ min kɔni Washington Amadu El Konate u bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fasiri b'a ko u mago bɛ fɛn min na n'o ye kalandenw ye n'o ye baarakɛlaw ye n'o ye tungafɛtalaw ye n'u bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko hakilina ye min ye o baaraw bɛ boloda ale fɛ a kan ka min kɛ fasiri b'a ko min ye sɛbɛnfurako ye nkɔri ma don o la abada o tuma malidenw ka sɛbɛnfura ambassadeur n'i y'i sigi kun dɔn ka ban Amadu El Konate k'i ka dugudenw tɛ dimi ka ɲɛsin ma fiyewu fasiri b'a ko a ko n'i y'a lajɛ nka ko mana kɛ cogo o cogo an bɛ politiki ko tile mun na Amadu El Konate maninfin Amadu El Konate ni manda ye hali n'i y'i yɛrɛ d'a ma o tuma ko o t'a bɔ ayi fasiri b'a ko a ko min kɔni ye maa dɔ bɛ yen o tuma Washington nɔ ambassade kɔnɔ n'o ye DC a tuma n'i y'a lajɛ k'o ye kokolon dɔw de boloda Amadu El Konate minnu tɛ taa ni baara sariya sira ye ale min ye lasigiden ye ambassadeur Washington ale kɔni y'a ka sariya ta o tuma ka ɲɛmaya sariya ta ni k'a tigɛ n'a sen ko ka bɔ baara la k'a licencier kelen waati min na Amadu El Konate o kɔni o ma ko fɛ min kɔni ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a bɛ wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka maliden dɔw fara ɲɔgɔn kan min ka hakilina kumaw ta k'olu sɛgɛrɛ Amadu El Konate walima a bɛ réseaux sociaux kan min ka da ye a b'o fɔ fasiri b'a ko ale kɔni ma kala don a ɲinɛ ka bɛn n'o ye nka ko mankun fɛnɛ hakɛ bɛ a la a nana lajɛ kuma tɛ ban o tuma min ye nkalon tɛ ban o tuma burujali tɛ ban a y'a lajɛ sa ni ka bɔ mankun na ni ka bɔ sa ka jaabili kɛ Amadu El Konate o kelen waati min na a y'a yira k'a fɔ kuma o kuma bɛ ka fɔ DC fɛ Amadu El Konate ko nin bɛɛ lajɛlen dimi kuma ye ale kɔni bɛ min dɔn n'i y'a ye a tigɛ n'a sen kora ka gɛn ka bɔ baara la o tuma o don in kama k'a n'u ka kan o tuma ko maa i kan ka bila minɛn min kɔnɔ don min na i bɛ bila o minɛn kɔnɔ o tuma ko n'i ye min ɲini i b'o sɔrɔ o tuma k'a fɔ k'ale ye bagama de kɛ ale ye baara kɛ n'a ka lasigidenya sariya ye a ye baara kɛ n'a ka hɔrɔnya sariya ye Amadu El Konate ko gasi t'ale la a labɛnnen don o tuma n'a wulila yɔrɔ o yɔrɔ la Amadu El Konate ni ka jaabili kɛ sabu k'a ye min kɛ a bolo o de y'a kɛcogo ye o tuma ko n'i ye fɛn mun ɲini i b'o sɔrɔ o b'a ko deliw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye DC ye abada ko min ye sibantɔ k'o tɛ ladilikan mɛn abada o tuma a kan ka min sɔrɔ o tuma k'a y'o de sɔrɔ o tuma min ye k'a yira k'a fɔ o tuma ko kiiri ko b'ale nɔfɛ ko maa y'ale wele a to kalama bɛ a to kalama sini o tuma ale jabajɛlen don ale ni maa ma kɛlɛ kɛ o tuma a ma don maa gasi la Amadu El Konate ale tun bɛ jamana ka baara mun na a y'o kɛ ka se a kundama la o tuma ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ don b'a la laban don b'a la o tuma k'ale bɔra daba fɛ jabajɛlen a nisɔndiyalen o tuma ko abada ko nimisa kelen t'ale la maliden minnu bɛ yen Amadu El Konate ale tigɛ kolen ka bɔ baara la u y'a yira k'a fɔ olu ni ɲɛji kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko lasigiden ma taa Amérique fɔlɔ min y'olu ɲɛji cɛ min don olu jigiya kɔrɔ i n'a fɔ Nimaka a tɛ tɛmɛ o kan ko u bɛ Nimaka ko nimisa la dɛ o bɛ maa fa n'i ye segu ye a bɛ segin ka taa ka fauteuil kɔnɔ bi n'o fɔr'i ye ka ban o tuma kuma banna o b'i fa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le cikan kɔnɔ a ka b'i bɔli a kana sigi ni tiɲɛ ye a bɛ wele o kosɛbɛ o tiɲɛ dɛ Jabate n bɛ n tɛgɛ don ko kura a don Bazumana Kane a ye sɛbɛn kɛ a ko di Bazumana ko a bɛɛ n'a ta an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Alifa Umaru Konare i k'a dɔn k'a fɔ e ko cɛkɔrɔba ko fariguwa kun y'a minɛ a taara Marɔku jamana kan Casablanca furakɛliw la nka i k'a dɔn kunungo hali n'i y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba mankan tɛ mɛn a t'i ye kosɛbɛ i k'a dɔn kunu u kɔni y'a dawuli a kama k'a jani fili maaw y'a ye i k'a dɔn a furakɛ baaraw bannen a n'a denkɛ Mala ka fara i k'a dɔn a
kadamu i k'a dɔn Adam ba yɛrɛ kan i k'a dɔn ko nin bɛ ka bayi di Marokukaw ma a b'a la ka don kɛnyɛrɛye pankuru dɔ kɔnɔ k'a kunna Bamakɔ kan Ba Jabate ko kɛnɛya kɔni sɛbɛkɔrɔ jibile ba kɔni kɔrɔ nale k'a taama cogo i b'a dɔn a bɛ ka yɛlɛ nisɔn ka di wa a sen korono cogo ka teli ko i k'a dɔn a fari kɛli gijigije ye sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la Alifa Umaru Konare ka b'a ka jamana ɲɛmaaya banna e ko malidenw mi jalaki bi jamana ɲɛmaa tɔw kan o binna ale kan de abula ale kɔni sera i yɛrɛ la k'i dadi maaw bi suwa u bi fɛn bɛɛ kɛ a ti kuma ala tun bɛ tɔgɔ min na n'o ye Adema ye u bɛ Adema ko u y'a don k'a bɔ a bɛ gɛlɛya a bɛ kɛrɛfɛ u b'a fɔ ni Alifa ma kuma a ti ɲɛnabɔ o bɛɛ n'a ta a ma kuma jama la a kɔni y'a kanu k'i dadi n'i y'a mɛn i k'a dɔn silansi pepewu a y'o de kɛ kosɛbɛ maa caman bɛ yen minnu y'a jalaki o la nka ale yɛrɛ de b'a dɔn kun min na i k'a dɔn a y'a dadi sabula jamanakuntigi kɔrɔ don a mana tigɛ Dawuda la Amadu El Konare kuma nin ko in kɔni min man ko Mali kuma malidenw de yake jamanakuntigi k'e tɔgɔ yanga diɲɛ bɛɛ y'i dɔn k'i kɛ fɛntigi ye k'i kɛ banna ye k'i mago bɛɛ dilan e bɛ se k'i den kɛrɛfɛ o jamana ko la cogo di an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan kɛrɛfɛ dɛ a mana tigɛ Dawuda la i tɛ kuma o tɛ den kɛrɛfɛ ko ye i bɛ mun fɔ i b'a dilan de i b'a dilan a y'a kanu k'a ka dilanni kɛ dogo la n'a ye min f'i ye maa o maa n'i ye Mali mara siɲɛ kelen i bɛ Maliyɛn dɔn n'i ye Mali mara siɲɛ kelen a tɛ gɛn ka bɔ jamana kunna a tɛ nale a b'a fɔ k'ale bɛ Mali ko la tuguni a y'a yɔrɔ ale y'a kanu k'o kɛ nka maa dɔw bɛ yen n'i ye Mali mara maliden bɛ don i kan ka bɔ cogo min na n'i taar'i sigi maa minnu b'a fɔ a donna ta a bɛɛ ta ka taa olu maa kelenw ye cucu la n'i ko i ka bonya Musa taara kaso la ka bɔ ka na Musa da tun tɛ Mali ko la a da tun b'a la nka i da don cogo dɔ a la u laban u b'a ci i kun a kan ka kuma de Konare kumabaliya man ɲi jamanakuntigi kɔrɔ jamanadenw mago b'i la Mali mago b'i la Mali yɛrɛ i ka dakura kelen dɛ Mali mago b'o de la nka i tɛ kuma pepewu a di kuma kɛnɛ ma kuma tɛmɛna n'o tɛ sanu mana don ma tɛmɛ a bilenna cɛ caman bolo olu taara lamɛn a y'olu bisimila Malidenw bɛ fɛ k'a ye ja la Malidenw bɛ fɛ ka kumakan nin mɛn ko di en tant que ancien président de la République du Mali a banna o tuma min a ka cikan fɔ jamanadenw ye a ka cikan dɔ ye n'a bɔra Maroc o tuma k'a ka to ka kuma sa Malidenw mago b'a ka kuma la tabarikala o tuma min ye i k'a dɔn k'a fɔ a nana a fari kɔni bɛ gijigiji sisan an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ taa ɲɛ n'o tɛ a fana y'a se kɛ jamana in kɔnɔ ka taa furumuso ma a kosa in n'a yɛrɛ a denmuso ni o ye Kajatu ye Kaja yɛrɛ fana kɛra minisiri seko ni dɔnko la o fana y'a seko n'a damayira kɛ transition in kɔnɔ min ye a denkɛ Mala ale yɛrɛ ye jalatigiba ye min yɛrɛ fana ye cɛsiriba kɛ ale otage libéreli la an ka jamana kɔnɔ o tuma hali bi an jigi b'a kan a yɛrɛ denkɛ dɔ fana bɛ yen n'o ye Bura ye Bura fana ye kunnafonidila ŋara ye o fana bɛ k'a se kɛ jamana kɔnɔ an mun ye mɔdenw ye an yɛrɛ fana b'an se la i ma dɔn président ka di président ka di kari bɛɛ k'i ye k'e tɛ kuma kuma dɛ an mago b'i la dɛ a kuma fana de diyagoya ye dɛ an mago b'i la jamana ye an bɛ burujali jamana dugutigi bɛ dugu kɔnɔ ko dugutigi tɛ kuma o kan ka kɛ wa dugu tɔ tɛna halaki ayi dugutigi kumabali burujali de nege t'an na a tɛ to ko waati min kɛra président la kɔlɔkɔlɔ burujali kɛra o tuma n'i bɔra la sa i bɛ kuma minnu bɛ la i tɛ burujali to i bɛ kuma de Amadu an tɛ sɔn dɛ o tuma an bɛ kuma hali n'an bɛ porte parole dɔ bila ne na kɛ porte parole ye yiri ziri tɔgɔ b'o bɛɛ la n'i yɛrɛ fana b'a la cɛw i bɛ yan fɛ i bɛ yan fɛ i bɛ dugu bɛɛ sira dɔn n ko bɛɛ tɛ ba i kunna sa dɛ o tɛ ban o de la an b'a mankan suma tabarikala awɔ Amadu El Konare an bɛ bi ta in bila yan waati ale sera sabu n'i ye nɛgɛ ta Gwango la n'i y'a bila Gwango la a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ Amadu El Konare yanni an bɛ wuli an bɛ foli ani tani ta ni k'an ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ nka ko mana kɛ cogo cogo kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la radio Fafege bɛɛ jaramana bila marabolo la an bɛ radio directeur du programme n'o ye Zen Dawa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn association dɛmɛtɔn n'o ye Yaya Blache Dawa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn chef escadron Lassana Tama Keyita a bɛ Maroc ni wagati la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn 3 ciseaux d'or Grand Diawuso n'o ye Musafu Jawara ye a filɛ nin ye Badalabugu Palais la culture kɛrɛfɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Elhadji Bɛɲɛ Ɲare Zenith Air ale ɲɛmaaba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Elhadji Mohamed Sako n'ale ye PDG Sako Holding Kinzanbugu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka baarakɛlaw min ye député Ousmane
Kone k'a fɔ ka taa bila Bois Camara la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Dankɔrɔba in ale ye marabout international a tɔgɔ ko Turu Soare a bɛ Jangaba Mason-Kolon o bɛ Jokili bɛ Bafulabe mara la o kuma Bafulabe Kayi marabolo la o kuma an b'a fɔ Dankɔrɔba in b'an lamɛn su fara tile kan a n'a ka dugudenw ko ni kunnafoni bala ma ban ale tɛ wuli abada ni k'a bolo don fɛn wɛrɛ la Kamu Mariko ale ye maire ye Sanso a bɛ Morila an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye transitaire Ali Kuma min ye Kumala transiteur o kuma o directeur général don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen o kɛn bɛ ka jɛmukan in kanu e ko cogo di tubabu ka voter vous avez un carnet d'adresse riche bon an bɛ bɛɛ fo min ye radio caman ma lamɛn min ye Kati Falajɛ radio faso ɲɛta radio Ciba maaw bɛ an ma ɲinɛ la voix de Bosofala olu de bɛ kɛ sababu ye yenkaw b'an lamɛn Kumantu radio so b'o la Murujankaw fana ka Ɲamana radio so b'o la ka taa se min ye Nara fan caman radio bɛ u b'u sɔgɔ an na walasa maaw ka se ka jɛ ka fɔ ka kibaruyaw sɔrɔ an b'u bɛɛ fo nin bɛɛ ye ɲɛmaayaso fana ka cɛsiri an bɛ an ka jamana faamaw fo k'u cɛsiri gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nka u k'u seko kɛ hali bi tɔni dɔ bɛ bɔ a la ayiwa nin ye kunnafoni min bɔra an ka ɲɛmaayaso la joona joona man da don la k'olu b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye société baramuso sugu min ye groupe Aminata Konate n'u ka bolofara filɛ ni Jelibugu la ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka Kulukoro gitɔrɔn yɛrɛ da la k'olu mago bɛ feerekɛla cɛman ni musomanw na min ye k'u ka jago k'a yanga u ka produit minnu bɛ yen maa minnu bɛ se ka taa feere yɔrɔw la o kuma k'i ka sɔrɔ maa ye maa min si bɛ daminɛ san 18 na ayiwa ka yɛlɛ i ka kɛ maa ye maa min bɛ se motoboli la o kuma maa min fana bɛ a bɛ se kuma la n'o ye jago kumaw ye ni e bɛ fɛ ka k'olu ka agent commerciaux ye sa ko a ɲinini bɛ aw fɛ a ka weleli kɛ nin numéro la a ka Aïssata Traoré wele n'ale ye ɲɛmaaba ye 72 72 40 36 79 07 55 03 61 18 25 54 ayiwa olu ka misiri n'o ye mosquée Alimu Barakata filɛ nin ye Moribabugu araye kɔfɛ k'u ye misiri baara daminɛ o kuma k'u bɛ sopaseman na u bɛ fɛ ka laban n'o ye Ala ka so ye alisilamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka taa bato boloda k'o dɔrɔmɛ ma dɔgɔ 1000 man ca k'u b'a ɲini alisilamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'u bolo ma dɛmɛ yaasa misiri bɛ se ka ban cogo min na commission d'organisation sigilen bɛ ayiwa a président ye Mambi Traoré a kɛra ka wele ka wari di walima ka nɛgɛ di siman walima ka taa bila fɛn wɛrɛ la 76 03 04 68 Konare o kuma kunnafoni tun b'an bolo nin y'o ye Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Amadu El Konare Bɔ Jabate sisan ni an wulila farikoloɲɛnajɛ tigilamɔgɔw bɛ n'u sigi n'o ye Burapele n'a ka jama ni Ala min kɛra sɔnna ma sini araba nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 karamɔgɔ Daba Tunkara ale ni Bɔkar Traoré olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ sa bɛɛ lajɛlen ni ci ka tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam